Ambalima bamananka meno foli ni walimando bikata o kelengele na bela jele mafuyan fo sigoro la ka fo nyana o bisimila o ka dogo kun kibaru soro leon keneka mimina wala li chamanke awiye mali kibaru yawla Ministri nyama Sumelu Bubei Maiga aye jenselege nani tomba Nations Unies ka chidendo bisimila dogo kun konna na we jekulu mi ni ukabara obenyeshi jenselege nani tomba Nations Unies ka nyangiliko nyana bolidema amoloroni aka fo sigimi kelen fleni uni nyoncheni ni sigi ko folode uni nyonche mimbi nyondo abedon udi kadara konna na angaje angulu soro le unaje ala musate mene ye ministri nyamaya daga yoro la ni oye primature ye kabeni février kalo leta ani duru ye jakulu membe jenselege nani tomba Nations Unies kono ni ugama ko groupe d'experts du comité des sanctions des Nations Unies jakulu minga bara benedo nyangini nasira uburo dalu mo nyenyefe ni benga uminunga ngateke no blako fando yira fami mbita ke benga wali yali labalan yoro kulukulubai o tigila ma bise ka nyangi jogo mi jakulu inga bara bembe omo amawladani aka fo jenselege nani tomba Nations Unies ka ni jakuli ni oye nyangi jakulu ye aya sharia sedo de tara ni oye barake sharia senye ko resolution mukani saba biwolula anina ni ka jakulu njoko jenselege nani tomba Nations Unies kono aka bara fambanya shime fe minu mo beni basiki tekeno blau minu ni olubike ni fanyera ye fami mafoka bi ngwarada o beni o basiki o natilila walikele o bulu dalila kalaja ka ngwarada o tigila mafene na ni nyangini ye hanyangini do ye ni nafulu mafebe bulu aya jenselege nani wariso baula kulu labala atese kulu soro ko gel les avoir walikele ka abali akabo jamana kata jamana interdiction de voyager ona nyona ya khabara keta wiye ukana anga jamana kono mali jamana nyemo yorude ya la nyini ukado anga jamana kono barsa bokada ka tegeno blakele do benganzebe mina mali de yere damani nyonja Algerie faba Algerie sigi seve a benganzebe woleli be ka wole ya bi okumana ni unana faamu minu mana ke aya ko sina suma ya yoro ye olu na nyine kudo ufe aya femi nganga taka o faamu zegere fana ona taka o faamu zegere aya manu ngoni ye ajira ka fo ukumera malima nyemo fe ni bunyani karama ye wa nala sonama unata nenga segi ko njaya ukore ko useno na chaya anga jamana kono ko nyanyinu na walasa nyangi olu bisega ke ka nyashin famo fami manake beni basigi natili balibawiye Mali jamana ministri minga chao benendo jamana ka babu senti yama Amadu Koita aye lalala kuna funidi kene sigisinka ani kuna funidi lo ni nyonche jamana ka kuna funidi soba ukono nana ni kuna fundi kene mini alabena jamana nyemoko ka babu sigi feni obiwele ko porte parole akunde ka kuna funidi jamana deuma jamana be bolo minunka ani sharia se munun tara jamana nyetaka sirauka minu mi jamana nyetaka sirau kofo ka jamana deun kuna foni jamana nyemoko ka bolo daluna minu ni ado waleyara jamana ministri ka dogokun nyogo ye temene insefe ni oye conseil des ministres ye sharia sen sabatara jamana nyemogo fe ministri so sabaka baraw tabulu nyuma siraka afola ye ministri so ye minga chaw nyashine no siraba kungan kouma anye conseil des ministres kabi no ye ministru be nyogo soro gouvernement ye jetemne ke ka fo département be ka laje domaine ndo be no ye baraka yoro do ambe soko kalfa to nyuma maire la ambe soko kalfa to nyuma président du conseil de cercle la soko kalfa to nyuma président du conseil régional la donc o bara o batamle na depuis bité ministère be ka ke dondoni ni zena ta o ministère des transports na bora sirawla namba fo muma ko le route nationale o sira munu yimbe jamana re kay kum konnana siraw to région na ani be désigné ba makota siraw do be no o bara siraw do be no o la dun ko nyuma o dilo no uluma commune fana konnana code de collectivité be no munu kanga bara munu ko doné bo konnana donc min kanga dulu fana ma sira glan ani ka sira fana entretien ke o dira commune fana ma et région fana konnana président des régions fana sira mbere le région na o dira ulu fana ma ni décret ni temana fo ka ban gouvernement sonana yi o bara na duluma ulu bo hakili to la babu sentigi ya yira aka kuma ula ka fo ko sharia sen flana min tara ko obi ministri soko fo minga chaw nyashine no bolola barakela utokola sokunka oye bora ministère artisanal du tourisme na no ye anga ke yere o ka barake ministère ambe jekulula namba fo mi mako imwa no ye jamana shegin farale nyonga usuku bolo di nyonga matugo juma usuku hakilna kelen tugo juma pour que amse ka fale ninke
an ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni sira min ye o de senfɛ jamana ɲɛmɔgɔw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ye code dɔ ta fɔ min ma ko code communautaire des chambres de métier o code talen a mise en œuvre daminɛna san 2014 juillet kalo tile fɔlɔ donc a ka kan jamana caman y'a kɛ Mali bɛ IMOA la Mali jɔra ka bɔ IMOA la donc a ka kan Mali fana ka se ka texte ta pour que IMOA ye hakilina min kɛ an ka se ka sɔrɔ kɔnɔna na. Ministre Amadou Koita tilala k'a yira a ka kɔrɔfɔw la fɛnɛ k'a fɔ ko ministre so min ka caw ɲɛsinen no soko kunkankow ma ko sariya sen dɔ tara o fɛnɛ labaarali tagabolo ɲuman kan ko ni sariya sen 3 tara walasa ka yɛlɛmabaw don u ka baaraw cogoya la minnu bɛ Mali ɲɛtaga ko fɔ. A sabanan o ye ministère de l'urbanisme et de l'habitat n'o ye so mɔgɔ ministère jɔlen do soko la ani ka jamana fana lakana jamana urbanisme n'o ye siraw bɛ bɔ cogo min na schéma d'aménagement bɛ kɛ cogo min na ale fana ye projet de loi n'a b'a fɔ ma ko projet de loi modificatif o kɔrɔ ye mun ye loi kun bɛ yen ka kɔrɔ mais ale ye projet dɔ kɛ an bɛ se ka yɛlɛma don a la cogo jumɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bi an bɛ économie libérale de kɔnɔna na o ye mun ye kɛnyɛrɛyew bɛ se ka yiriwa cogo min na gouvernement ka taabolow ye ka se k'olu la développer n'o développer la jamana bɔ nɔgɔ la mais jateminɛ kɛra k'a fɔ ko agence immobilière n'o ye minnu ka baara bɛnnen don so k'a san k'a feere dugukolo k'a san k'a feere so k'a luye mɔgɔw ma olu ka baaraw de ye jateminɛ kɛra k'a fɔ gɛlɛya dɔw b'o kɔnɔna na o gɛlɛya ye mun ye olu ka baara ye min ye i b'a sɔrɔ dɔw b'a la kuma dɔ la u tɛ dan o baara dɔrɔn ma i b'a sɔrɔ u ye agent immobilier ye a dɔw bɛ kɛ entrepreneur ye n'o ye sojɔlaw ye a dɔw bɛ kɛ architecte ye n'o ye minnu bɛ plan bɔ a dɔw bɛ kɛ géomètre ye donc jateminɛ kɛra k'a fɔ ko n'an ma nin yɔrɔ nin labɛn ka ɲɛ ka encadrer yan'a kana ni sɔrɔ ye a bɛna ni tiɲɛni ye donc o de la loi kura bɛna ta o loi ye mun ye n'o loi tara n'i ye agent immobilier i ka baara kan ka kɛ min ye o bɛ f'i ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Babu Sentigi ye tɔmi sigi fɛn caman de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali jamana ɲɛmaaw ka baara bolodalenw minnu ni olu caman waleyara kaban ka se baaraw ma minnu bɛ ka waleya. Mali ministri min ka caw bɛnnen do bolimafɛnko ani dugubaw kalani ka bila ɲɔgɔn na ma a ye dugu taga boloda ka ɲɛsin Kayi marabolo kɔnɔna ma o dugu taga in laɲini kun ye fɛn min ye ka se ka taa Kayi terrain sira olu kolomo karili baaraw nun don min bɛ Kayi dugu taga ani Bamako sira ko fɔ terrain na siraw fɛ an ka jɛ an wolo sɔrɔlenw lajɛ. Bamako ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ terrain sira wulili jamana ɲɛmɔgɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka layidu talen dɔ don terrain sira duguw ye o layidu talen dangenemaya la ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen ye o kadra kɔnɔ terrain fɔlɔ min wulila k'i kunda Kayi mara kan o y'a ka baaraw nin don sirako ministri yɛrɛ tun b'a kɔnɔ n'o ye Mulaye Ahmed Boubacar ye terrain jɔli kun kɛra sababu ye ka dadigi kɛ terrain sira duguw ka sɔrɔ la nin don kɛrɛnkɛrɛnnen terrain sira duguw bɔra fan bɛɛ fɛ. Vraiment an content terrain seli ya vraiment a wuli jara bɛɛ an content yɛrɛ vraiment an bɛ foli lase ɲɛmaaw ma ɲɛmaa minnu n'u ye ni hakilina ɲuman ta ka terrain na wuli vraiment an b'u fo k'u barikada bon dugumamɔgɔw fana ka foli di u bɛɛ ma denmisɛnninw minnu y'a kɛlɛ kɛ pour que terrain ka wuli an bɛ foli lase u bɛɛ ma donc min bɛ fɔ population yɛrɛ sisan terrain jɔra ko min na n'o ye yuruguyurugu ko ye dugu ka dabila bɛɛ ka biye ta ka don terrain kɔnɔ n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i ka biye ta i ka don terrain kɔnɔ vraiment o de bɛ a to terrain a tɛ sigi bilen. Depuis terrain jɔra an ka ko bɛɛ tiɲɛna ne yɛrɛ min filɛ ne tun bɛ feere kɛ bitigi ne ka bitigi filɛ yen ne tun bɛ feere kɛ yan mais depuis terrain jɔra an ka ko bɛɛ tiɲɛ ne bɛ taa lɔgɔ tigɛ depuis ala k'an da ma lɔgɔ tigɛ mais terrain jɔra ne bɛ taa lɔgɔ tigɛ n bɛ taa wula kɔnɔ ni charbon bɛ mɔgɔ min bolo n'u ko ko charbon ye 250 n b'a ta ka na n'a ye ka na ka don wotoro kɔnɔ k'an sigi a kan ka na n'a ye ala ni terrain jɔli fɛ donc terrain jɔli kɔni a ma diya anw ye terrain tile kelen tɛmɛni a ka fisa ni mobili san kelen feere ye anw bolo. Parce que ka terrain to boli la ne Mohamedi alhamdulillah n bɛ sutura kɔnɔ parce que n tɛ ko la mais min ka sogo fɛrɛ de kɛ n bɛ juru ta n b'a sara min ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ mais depuis terrain jɔra ne cɛw la sigiyɔrɔ tɛ n na n y'a ɲini ala fɛ ka ɲini ala n'a kira fɛ sɛgɛn min bɛ n na ala k'o ban ala n'a kira ala ka terrain ni ala k'a kɛ ɲɛtaga ye ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye vraiment an ɲana an tɔɔrɔ la mais depuis terrain n y'a ye sɔgɔmaden na a kɛra ɲɛ baji ye a kɛra comme ɲɛ kɛnɛya ye. Terrain ko in wulila a diyara n ye cogo min na ala kelen pe de b'a dɔn n'a continuera kɔni wallahi a bɛ diya n ye fo k'a dama tɛmɛ
parce que train ko in jodi sanje ayo gere mina si malima ala yere de bado donc ali bi ala kan ke nyata kay bon bibina vraiment très wuli mun kɛra a diyara ye sabula an ka laɲini kɛra mun ye an ye kɛlɛ mun kɛ k'a fɔ ko train voyageur ka se ka bila sira kan pour que an fa n'an baw an'an dɔgɔw n'an kɔrɔw u ka se ka lafiya sɔrɔ train ko la bon train a wulila hali n'a ma kɛ don o don a ka se ka kɛ tile 2 tile 3 dans la semaine pour que vraiment population ka se ka lafiya sɔrɔ parce que ni train tɛ dugu minnu na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mobili sira tɛ yen sira kelen mun n'an b'a dɔn an wulila ka an to sira min kɔnɔ an mɔna ka to sira min kɔnɔ o ye train sira ko de ye donc vraiment ni train sira tɛ yen vraiment foyi tɛ se ka marcher dugu kɔnɔ dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen u tun bɛ ɲini ka tunu yɛrɛ parce que train tɛ boli tuguni donc ni train tɛ boli foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ dugu in kɔnɔ quoi. Ka bɔ Bamakɔ ka tɛmɛ Kati terrain gare fɛ Nɛgɛla Sebekɔrɔ Kita Tugoto Mayina ni Jamu bɛɛ lajɛlen tun nisɔndiyalen don ni minisiri kunbɛnli ye k'a sababu kɛ jigiya dɔ minisiri bisimilala yɔrɔ o yɔrɔ a y'a faamu k'a fɔ dugu bilali kɛnɛda la o tɛ taa sira sɔrɔli kɔ o tuma k'a ni ɲinini tun ka kan duguw fɛ. An b'a kɛ cogo cogo pour que train kana jɔ tuguni pour que train ka se ka marcher parce que ni train bɛ marcher jago bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ voyager sira ɲuman ti yan donc n'u bɛ train sɔrɔ u bɛ voyager lafiya la inshallah u ye fɛn dɔw fana fɔ ko train kura kan ka na ko président y'a fɔ président ma deli ka fɛn o fɛn min fɔ a ma min kɛ a mana fɛn o fɛn min fɔ c'est k'a b'a hakili la a b'a dusu la wa a b'a kɛ fana mais a waati o bɛ Ala bolo aw b'a dɔn Mali bɛ cogo min na sisan aw b'a dɔn Mali bɛ situation min na sisan an bɛ lafiya de ɲini an b'a fɛ population ka sabati mɔgɔw ka to u yɔrɔ la mɔgɔw ka se ka baara kɛ. A selen Kayi ka bɛn ni sɔgɔmada nɛgɛ 5 ye minisiri n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala tɔn dɔ fɛ tɔn mun bɛ wele ko voix du peuple o kɛra terrain gare yɛrɛ la Kayi. Association tɔn digema in dɔgɔnɔkan na o kɔrɔ ka tugu tiɲɛ sira kɔ olu ye jɛkulu min ni a ye waleɲuman dɔn jɔnjɔn ta k'o kɛ tableau ye ka fara darapo kan k'o ta k'o di an karamɔgɔba Asedi Sherifu Usman Madani Haidara ma o dili kɛnɛ kelen kan sigida 5nan tailleur ana ouvrier olu fana jɛra ka complet caman de ta ka di an karamɔgɔba Asedi Sherifu Usman Madani Haidara ma walasa k'o kɛ dɛmɛ a ka se k'o tila sɔrasidenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni olu masaw tanyana kɛlɛ sen fɛ an ka jɛ an k'olu lajɛ. Kama wele ka taa tilennenya ani ladiriya mɔ ala danaya kɛlen kɔfɛ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara a ka wele bɛnna o de mɔ o wele dakan in fɛnɛ mɛnna tɔn fɛ tɔn min ye dɔgɔnɔw ka tɔn ye denmisɛnnin dɔn don ko association tɔn ye dingɛma ye o kɔrɔ dɔgɔnɔkan na ka tugu tiɲɛ kɔ n'a ma ɲa k'a fɔ o tiɲɛ in mɛnna u fɛ ni ka tugu a kɔ u fɛnɛ ye ŋaniya jira kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara mo ni attestation de reconnaissance tɛnkuni ye a la wale ɲuman dɔn don ani Mali darapo a ka fasoden ɲumanya baaraw la jamana ye ani silamaya diinɛ carini. Alhamdulillah an bɛ Ala fo an bɛ tila ka karamɔgɔ fana fo a ye ɲɛli mun kɛ ye an b'a fo ye karamɔgɔ an y'a kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa kɛ ye an y'a kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa kɛ ye an y'a fo ka barikada a ye ɲɛli mun kɛ diɲɛ kɔnɔ an nana bɔn sigi d'a ma an b'a fo yɛrɛ de. O kadara kelen fɛnɛ kɔnɔ tailleur ka tɔn min filɛ nin ye sigida 5nan na ni u kama ko association des tailleurs professionnels de la commune 5 olu ni sigida 5nan bololabaarakɛlaw tɔgɔla so chambre des métiers jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fana ka ŋaniya jɛra kɛ an ka cɛfini tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bira faso bɔtɔ bolo la olu denw k'u ɲɛji cɛ ni donfini complet 200 ani 10 ye u y'a kanu ka tɛmɛ ni karamɔgɔ Haidara ye ka bonya in di a mɔ a ka bonya in lase surasiw denw mɔ ka sabu kɛ bani ka wele o bi da kuma bɛɛ ka ɲɛsin malidenw mɔ Mali surasiya dɛmɛni na a yɛrɛ kɛlen kɔfɛ k'u dɛmɛ n'a bolola nafolo ye sigida 5nan tailleur ka jɛkulu labanna ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara mɔ ka sabu kɛ a ka cɛsiribaw la ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 23 denfaya kadara kɔnɔ. Wulada in an bɛ kɛnɛ min kan bonyamasigi kɛnɛ don tasibila kɛnɛ don an karamɔgɔkɛ n'o ye Usman Sherifu Madani Haidara comme ale kɛra modèle de la sororité denfa ye o hukumu de kɔnɔna la association des tailleurs professionnels ouvriers de la commune 5 an fana y'a lajɛ comme a b'a fɔ an ye don o don ko an ka sɔrɔsiw dɛmɛ bɛɛ kan ka sɔrɔsiw ninnu dɛmɛ parce que Ala ta kɔfɛ olu de jɔlen bɛ an lakanani na ka se u seko damayira bɛɛ lajɛlen na n'a ma ɲa ko
dɔw tora faso dɔw binna faso kunkɔrɔ u ka denbayaw dun bɛ yen anw fana anw se ye mun ye n'o y'a sɔsɔ ne tailleur professionnel ouvrier de la commune 5 n'an ye tailleur ye an bɛ se baara min na n'o ye kalali ye an seko kɛra nin dɛmɛ fitinin ye ka na bonya ta k'a di an karamɔgɔw ma a k'a lase surasiw ma dɛmɛ fitinin don mais a y'an bonya a y'an ale fana fo k'a waleɲuman dɔn parce que a jɔlen bɛ faso ye jɔda min na ala de b'a sara ala k'a n'a sara ala b'a sara ala k'a n'a sara tɔn in fana an y'a kɛ mun kama tɔn in ka denkundi de don parce que tɔn in fana depuis a sigira 2014 an y'an ka récépissé sɔrɔ an bɛ baaraw la mais an ma koladɔn kɛnɛ sigi nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye an ka koladɔn kɛnɛ an tɛna sigi ni dɛmɛ fɔ ni balafɔ ye an b'a essayer ka dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin faso ma o dɛmɛ fitinin de filɛ an bolo wulada in na ka na di an karamɔgɔkɛ ma a k'a di ninnu ma ka denmisɛnninw ɲɛji cɛ n'a ye. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaa caman kun bɛ kɛnɛ kan surasiw tɔgɔ la caporal Ousmane Tarawele y'a ka nisɔndiya jira donfini 200 ni ta complet bisimilali la ka karamɔgɔ Hayidara tanu a ka baaraba kɛlenw na ka waleɲuman dɔ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin fini dibaw fɛnɛ ma. Bonya in kan ka taa di min ma n'o ye colonel Marietou Dambele service social directrice do k'u b'a ka foli fɔ karamɔgɔ ye k'a ka foli fɔ tailleur bɛɛ lajɛlen ye k'a se ma se ka se yan mais bonya o ye wasakɛ a y'a mɛn k'a sɔrɔ a m'a ye wa a b'a ye fɛnɛ parce que a dira min ma a tɛ to a fɛ yen wa ayi ni n'o nin tɛ o a ye caman kɛ ka tɛmɛ nin t'a fɔlɔ ye wa a tɛna dan nin ma. nin kɛnɛ fila ninnu kun jɛra ni dugawu don ye Mali jamana ye bɛɛ ni basigi o bɛ se ka sinsin cogo min. Jɛkulu min ni o ka caw bɛnnen don jiko kɔɲaw ɲɛnabɔli ma farafinna kɔnɔna na association africaine de l'eau olu ye jiko ka lajɛrɛ sigiba dɔ kɛ o ta ko 19 de don u fɛ hôtel Laïko de Bamako la sigi tile 6 kɔnɔna na u jɛra ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin ji kunkanko ko ne ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmɔgɔya kun bɛ minisiri ɲɛmaa Sumelu Bube Mayiga de bolo. Février kalo tile 11 fo ka taa bila a tile 16 la san 2018 lajɛrɛba min ɲɛsinnen don saniya ani ji kunkanko kow ma o bɛ na ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ a nundo baaraw kɛra tɛnɛndo Février kalo tile 12 Bamako an ka dunanjigisoba min n'u b'a wele ko Laïko de l'amitié babu sen kɛrɛnkɛrɛnlen kelen ka saniya ani ji ɲuman sɔrɔli teliya farafinna jamanaw kɔnɔ ka bɛn ni waati yɛlɛma ye. aw yɛrɛ ɲɛ b'a la diɲɛsirige naani mɔgɔw kelen bɛ k'u kana Bamako ka na ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o ɲɔgɔn ye sigilen don jiko kuma ani saniyako kuma de la donc a jama kelen bɛ ka sigi mɔgɔ ministre caman bɔra dugu wɛrɛw la ka na ani fama caman mais an bɛ min fɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan bi olu bɛɛ ka hami ye bɛɛ ka ji sɔrɔ saniya ka sabati yɔrɔw la a kɛra farafinna ye a kɛra tubabula ye bɛɛ mago bɛ ji la bɛɛ mago bɛ saniya la donc ɲɔgɔn ye a sigilen b'o kun de kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma association africaine de l'eau olu ye nin baara ta ka ɲɛsin Mali ma u ka baaraw bɛ kɛ san fila yɔrɔ dɔ la Mali sugantira parce que an fana ka problèmew ka ca mais an bɛ se bisimila la donc an nimisi wasalen de bɛ ka mɔgɔw reçoit bi Mali la mais o ɲɛ b'a la fana mɔgɔw bɛna hakili jagabɔ kɛ mais u bɛna lajɛ fana mɔgɔw bɛ baara min na dugu tɔw la u bɛ saniyako kɛlɛ cogoya jumɛn na u bɛ jiko kɛlɛw kɛ cogoya min na parce que an y'a fɔ kumaw la waati yɛlɛmako kumaw fana b'a la mɔgɔw jogo b'a la dɛ mais waati yɛlɛmako kuma fana b'a la donc mɔgɔ caman min nalen don u bɛna baara kɛ o kun kɔnɔ an kɔni an nimisi wasalen don an b'u kunbɛn ni barika ye min mana bɔ ni ɲɔgɔn ye in na fana an b'a lajɛ n'an bɛ se ka min kɛ malidenw ye an b'o sira de kan tɛmɛ ka ca hali wulada in na jiko kumaw ni saniyako kuma o de ye baara in fanba ye mais musow fana ni waati yɛlɛma ko o kumaw kɛra hali kunu parce que musow ka ɲɔgɔn ye kɛra maires fana ka ɲɔgɔn ye kɛra jeunes fana ta kɛra ko donnen don ɲɔgɔn na an bɛ diɲɛ min na bibi in na a fɔ cogoya min na ko an ka dugukolo ye kelen de planète on a qu'une seule planète donc n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka solution sɔrɔ an ka problèmew na a tɛna ɲɛnabɔ mɔgɔ kelen tɛ se bibi in na jiko ka gɛlɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ni ye ba joli b'a lajɛ a n'a problèmew bɛ yen ji bɛ ka dɔgɔya san bɛrɛ ma na an bɛ se ka mun kɛ ni mɔgɔw m'u jogo falen daraguw bɛ ji la
mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ filiba jeliba in kɔnɔ donc n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma lac Tchad filɛ nin ye olu n'u ka problème filɛ a tilancɛ bɛɛ taara la an ni tɔw bɛ se ka mun sɔrɔ ka di ɲɔgɔn ma information b'o la an bɛ ladilikan fana kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an kɔni an nimisi wasalen don ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔnna ka kɛ yan nɔ ala k'an dɛmɛ a ko tɔ la. An ka jamana minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga ni kɛnɛ ɲɛmaya kuma ale bolo a ye jamanakuntigi ka cikan lase ni ka guakɔrɔlaw koromo kari an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a daminɛ février kalo tile 11 fo ka taa se a tile 16 ma Bamako bɛna kɛ ji faaba ye barisabula ka d'a kan farafinna jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen cɛbɔ bɛ yen ka se ka ji kunkanko kuma fɔ. Telecel nɛgɛjuru sɔrɔsira soba a y'a ka feerefɛnw lasɔrɔli baaraw nun don o kɛnɛ kan u ka client kunfɔlɔ mɔgɔ 500 olu garijɛgɛ donna telefɔniw na ka bɔ Telecel ɲɛmayaso yɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi kɛra u dagayɔrɔ de la Amdalayi Asi kɔnɔna na an k'o sɔrɔlenw lajɛ. Telefɔniso kura min n'a bɛ fɔ ma ko Telecel o ye tɛgɛda kura ye min y'a ka baaraw daminɛ sɔgɔmada in na n'a bɛ fɔ ma ko opération de vente n'o de ye k'a fɔ pisiw ni telefɔniw k'u feere adamadenw ma o baaraw o daminɛna sɔgɔmada in na a baara kunfɔlɔ o bɛ kɛ Bamakɔ n'o ye faaba ye don n'a nataw la ka sɔrɔ ka taa région tɔw bɛɛ lajɛlen na client 500 fɔlɔ min nana u ye jɔnjɔn di olu bɛɛ lajɛlen ma n'o ye telefɔni n'a bɛ fɔ ma ko smartphone ani lajali fɛn wɛrɛw Monsieur Jakite ale de kɛra maa fɔlɔ ka smartphone sɔrɔ Telecel maaw fɛ a ka nisɔndiya a y'a yira kɛnɛ kan. O ye téléphone di yan téléphone kura ani PC ani t-shirt ani chemise bon ne yɛrɛ kɔni bɛ Ala fo n bɛ Ala barikada n kɛra Telecel ka client fɔlɔ ye o kɔni Ala ka latigɛ ye hakili la u ye temps sɔrɔ ka ko caman jateminɛ ni an taara n'o hakilina ye n b'a ɲini an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ sɔn ka baara kɛ ka sɔrɔ hali n'u ma tɛmɛ tɔw la u bɛ sɔn ka u bɛ caman kɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Telecel telefɔniso kura ye hami min b'a la bi o de ye k'a fɔ jamanadenw ka se ka lafiya telefɔni ko la fo ka taa se a internet kolamaw ma u y'a yira k'a fɔ u ye pisi kura sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ ɲɔngiri ka da o hukumu na u b'o di dɔrɔmɛ 100 crédit o b'a kan wa i bɛ se ka weleli kɛ n'a ye ka taa Mali réseau bɛɛ lajɛlen na. Ne kɔni b'a dɔn ne b'a ɲini u fɛ u bɛɛ ka na Telecel la parce que a daminɛna cogo min na a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka nimisi wasa b'a la kosɛbɛ parce que u ye depuis u ma baara daminɛ u ye ouverture dɔw kɛ mɔgɔw ye donc ouverture kɔnɔna la mɔgɔ tɔw fana ye yɛlɛma don u ka taabolo la a ka ca Ala fɛ consommateur bɛ sɔn ka lafiya kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ nin baara kunfɔlɔ min filɛ nin ye o bɛ Bamakɔ n'a lamini de kan nka don n'a nataw la a bɛ feere ka taa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na bi bi in na ka weleli kɛ ka taa Telecel fɛ walima ka taa telefɔni réseau wɛrɛw fɛ o prix o sɛbɛkɔrɔ bennen don o ye taama kelen pewu ye ka fɔ o kan ka bɔ Mali la ka taa jamana wɛrɛw la tubabu jamana damadama b'o la Faransi Amérique ni Canada n'a ɲɔgɔnnaw o y'a yira k'a fɔ o unité fɛnɛ baara daminɛ kama u y'o sɔngɔ fɛnɛ bɔ k'o ɲɔngiri o appel kɔni ka weleli kɛ ka bɔ Mali la ka taa ni jamana kofɔlenw na o ye dɔrɔmɛ 1 ani taama 5 ye k'a ladɔnniya k'a fɔ Telecel u y'u ka nin baara kɔni daminɛ n'o ye pisi feereliw ye ani telefɔniw ka se ka maaw lafiya telefɔni ko la ani connexion ko la u kɛlen ka lancement officiel kɛ décembre kalo tɛmɛnen san 2017. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso soba kɔnɔna na dɔgɔkun in kɔnɔna na ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.